Sénégal mɔgɔ mugan ɲɔgɔn fagara mɔgɔ mugan ani naani jokina sirabakan kasara dɔ senfɛ min kɛra dugutaga mobili dɔ ani mobili fitinin dɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Kasara wɛrɛ min kɛra janvier kalo tile 8 mɔgɔ 40 fatura o senfɛ 80 olu jokina. Congo RDC u ka finitigiw ka kuma lasela Anthony Mialushahi ko mɔgɔ t'a ɲɔgɔn fagara dugujukɔrɔ mugu foronta dɔ senfɛ 79 jokina u ka église dɔ dala Kanshidi Kivu mara kɛɲɛ yan fan fɛ. Afrique du Sud jamana magobatigiw b'u k'u ka jɔrɔna yira ka kɛɲɛ ni u ka kurantigɛ banbali ye min kurantigɛ bɛ kɛ tile kɔnɔ lɛrɛ caman u ka jamana duguba n'a marabolo caman kan. Sénégal dɔnkili fɛrɛkɛnɛba Music Award Afrima o ta ko sekina kurubon karila kunu kari Côte d'Ivoire jamana ka fitinɛ yelenba Didi B de ye a jɔnjɔnba sɔrɔ. Afrique du Sud tɔngɔnɔ 500 ɲɔgɔn de jiginna u ka Stellenbosch kɔbolo kɔnɔ ko nin tɔngɔnɔ ninnu kɛcogo de bɛ ka se ka dɛmɛ di u ma ka fɛn ɲɛnamaniw minnu bɛ dugukolo tiɲɛ dun ka bɔ u ka dugukolo kan.